n'a ka kan. Baraba. Wari minɛ. Nafolo in ko tɛ n ko n b'i fɛ de. Yala a y'o de dɔn, o de wari ye nin ye o. Ne banabaatɔ ka wuli ko na wala yɛrɛ ka nin félicité. O ye wajibi de ye. I b'a bɛ furu dɔ min ka taa Barasa Umu Sango a ye ne kunba sɔrɔ Barasa. Yala. Mugu ni kisɛ ye Umu Sango labɔ Barasa. Ndesa. U y'a supporté de ka taa Mali. Maramba bɔra ŋaraw de la ka bɔ tɔgɔtigi dama de la Sula Ɲare la. Tayiba Janjo la Faransi bankolo ka deli Maramba. Kuyate. Ni bɛ Ala de bolo, Ala de fana b'a bɔ. Kuyate. N'o tɛ ne ni mɔgɔw ye kiri ni wɔyɔ kɛ Sula Ɲare la jadon diyara n na. Ndesa ne. Maramba ka ni jigi tigɛ ne kelen na. Yala. Ala t'a bɛɛ tiɲɛ. Adama tɛ ka sɛgɛn tɛ ka fu ye, Ala t'a bɛɛ tiɲɛ. Ala de ye ne ci i ma. N'o tɛ i ni ɲɔgɔnna ɲɔgɔnna ye fila ni ye Sula Ɲare la. Ne tɛ t'u ka so. Ndesa. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. Jago ka n da kɔnɔ dɔnkili f'i ye. Ayi. Maramba ne yɛrɛ tɛ luwase la. Kanu kuma man ca o. Ko da walare i baasi tɛ luwase la Mali. Munna e tɛ kɛ dutigi ye? Ala. Kuyate. An ye luwase denw ye Sula Ɲare la. Ka jelimusow ye luwase la Sula Ɲare la. Jelimusow na cogo tɛ kelen ye. Siribitu la lagare laban lagare. Ari cɛ nin kɔni. Aa ni ne ko kɛmɛ. Aa o tɛ kɛ dɛ. Mamu y'a sɔrɔ kɛmɛ. Yala. A kɛmɛ. Mamu y'a sɔrɔ kɛmɛ. Tɛgɛrɛ ta b'a la minɛ u bɛ b'a la. Kɛmɛ mamu ye sɔrɔ kɛmɛ. Yala. Madamu Abusi. Mamu y'a sɔrɔ kɛmɛ. Aa kɛmɛ mamu ye sɔrɔ kɛmɛ. Mali den ni bi cɛ ni ma da mɔgɔ la Maramba ɲadi ma suwɛliri ye. Yala. Aa saya bɛ balo bɛɛ. Jeliba di Ala kana foyi k'i la dɛ. Ndesa. Mariyamu ye sɔrɔ kɛmɛ. Yala. Aa kɛmɛ. Mamu y'a sɔrɔ kɛmɛ. Aramata Sakɔ de. Mamu ye sɔrɔ kɛmɛ. Awa Sakɔ de. Seniba de. Mariyamu y'a sɔrɔ. Kɛmɛ. Jabate muso de. Lagare sɔrɔ. Kɛmɛ. Ba kɛmɛ bɛ ɲɔgɔn na u bolo Bamakɔ yan. Da pɛrɛn bɔlen b'u la. Aa nin ye tiɲɛ ye dɛ jeliba de. Aja Ali Abusi. Aa. Miliyɔn bɛ ɲɔgɔn na u bolo Bamakɔ. Yala. N'a ma fara ɲɔgɔn kan u t'a dugu abada. Ko da wadare Ala i ladiya. Ndesa ne. Sinabitu de taba i ni su. Yala i laminɛ lagare kɔni. Bakari de lagare i ni su. Lagare y'i laminɛ. Mama Kuma de i ni su. I laminɛ Makan Funɛ. I bɛɛ ka balo la yan ka ne delege Aa. ka t'u ka dugu la. Ndesa ne. Ne taara ɲaga la. Naamu. O ni Finɛbitu fa kelen ba kelen. Yala. O de ye Banbile ye. Kabako. Babile. Yala. A balola fo ka sa ka saya ma. A ma jeli fila kanu ni Mamari ka kunba ne kelen ni pe tɛ. Ko da walare ne b'i dɔn dɛ. Yala. Mariam Baga lagare aw ni su. Ndesa ne. Bɔgɔ k'a yɛrɛ damu. Yala yarabi. Ko da lagare n'i kalifa Ala ma. Ayiwa. Bɔgɔ k'a yɛrɛ damu Mariamu ba. Yala Ala tɛ kalifa tiɲɛ o jeliba de. A bɛ jɛ caman na dɛ. Yala. Kiliya Musa ni dɔya Musa wahada surubala Musa. Yala. Jigi jigi kɛlɛ la. Aa. Jigi wo fabula. Yala jigini tun bɛ mɔliya i laminɛ. Kiliya Musa Naamu. nɔgɔya Musa Yala. wadaga Musa wadaga na surubala Musa. Naamu. Makali madina taga Musa mamarele. Jali Abusi. Yala. Caman na dɛ. Yala. Kiliya Musa ni dɔya Musa wahada surubala Musa. Yala. Jigi jigi kɛlɛ la. Aa. Jigi wo fabula. Yala jigini tun bɛ mɔliya i laminɛ. Kiliya Musa Naamu. nɔgɔya Musa Yala. wadaga Musa wadaga na surubala Musa. Naamu. Makali madina taga Musa mamarele. Jali Abusi. Yala. Lakare cɛ jali abusi i kana kuma tugun dɛ. Kuma banna o. Sato dilen kɔfɛ jali abusi kana kuma tugun. Ayi, kuma tɛ yen tugun. Ala bɛ tiɲɛ tigi de fɛ ka tɛmɛ nkalon tigi kan. Jali abusi kana kuma tugun dɛ. Bɛɛ k'i ta fɔ. Kuma de bɛ dugu jɔ, kuma de bɛ dugu ci. Kuma de bɛ furu dilan, kuma de bɛ furu tiɲɛ. Jali abusi kana kuma. I bɛ pilasi min na ni ɲɔgɔn na y'a sɔrɔ a ka di a ye. Fɛ ka tɛmɛ nkalon tigi kan. Jali abusi kana kuma tugun dɛ. Bɛɛ k'i ta fɔ. Kuma de bɛ dugu jɔ, kuma de bɛ dugu ci. Kuma de bɛ furu dilan, kuma de bɛ furu tiɲɛ. Jali abusi kana kuma. I bɛ pilasi min na ni ɲɔgɔn na y'a sɔrɔ a ka di a ye. Jali mana ne lakare fari. Koda wala wari ko in tɛ sa. Baraba. Nafolo.